kabina fɔra k'aw bɛ na ji ɲuman ɲini ka d'an ma a diyara an ye kosɛbɛ dugujɛ dilan an bɛ k'aw makɔnɔ nisɔndiya kojugu don an ka foli b'aw ye. parce que a fɔra an ye k'a bɛ na an yɛrɛ ma dala an k'a bɛ na n'anw nana kɔnɔ a diyara an ye fo ka tɛmɛ kɔlɔn min b'an bolo an bɛ tile ban ka ji bɔ an bolo la ka fɛn bɛɛ kɛ denmisɛnninw bɛ bi kɔlɔn kɔnɔ baganw bɛ bi a kɔnɔ bon o man bisa mais ni nin don est ce que bɛ bi nin kɔnɔ wa. Bismillahirrahmanirrahim. Avrupa Yetimeli olarak Afrika Mali'de su kuyusu açılışlarımıza devam ediyoruz. Şu anda Bamokoni köyündeyiz. 700 nüfuslu bir köy. İnşallah bu köyde ilk defa Bamokoni köylüleri bir su kuyusuna kavuşacaklar. Hacı Niyazi ve Hacı Bedriye Sertkaya su kuyusu hayratını bu köyde açacağız inşallah. Çok heyecanlılar çünkü neden? İlk defa bir su kuyusuna kavuşacaklar. Rabbim hayırseverlerimizden razı olsun inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber.